kanumbe fama naiwe nyofe fawkanyina nyona unauwe nyofe zaidu ni awa unauwe nyofe sungalo ni tima Mokhtar, an ka dɔn yɛlɛma ɲɛma kɔrɔ. Munna? Duguma b'a la ka sɔn fɛ koyi. Ne dun y'a f'e ye e b'i ka talinu ka yɔrɔ min na farati b'a la dɛ. An bɛ nin k'an yɛrɛw ka dugu kɔnɔ n'an taara nin kɛ mɔgɔ wɛrɛ ka dugu kɔnɔ an bɛ sagaw suɲɛ an bɛ nɔgɔ kɔnɔfɛnw suɲɛ an yɛrɛw bɛna tali jumɛn de kɛ sisan mun b'an nafa. Mansimafɛnw. Mansimafɛn jumɛn? Groupe nakɔ kɔnɔ groupe. Iya an bɛ fɛn misɛnninw suɲɛ n'an nana nin groupe in suɲɛ e dun b'a dɔn tɛgɛ wusu tɛ mɔgɔ fila ye. Kana siran. Ni jabakɔrɔ siranna i t'i ka laɲini bɛɛ sɔrɔ. Minjɛ ala ye diɲɛ don o don dan minjɛ bɛ taa ka ka groupe to nakɔ kɔnɔ sufɛ a bɛ segin ka taa nɔfɛ i hakili la n'a y'o feere an bɛ caman sɔrɔ o la. E hakili an b'o feere joli? O don ko baroda la n tulo b'a la a bɛ k'a fɔ k'a y'a san 50,000 nka n'a y'a feere 12,000 an bɛ dɔ sɔrɔ a la n bɛ min dɔn sisan i k'i hakili sigi n bɛ sanbaga ɲini a la n'i ye sanbaga sɔrɔ a la an bɛ segin ka na nɔfɛ. A ka kɛ ten. Jigin ka taa n y'i bila ci min na jigin ka t'o ɲɛnabɔ. I fa y'a fɔ ɲɛna ko don a la o de ka ɲi sabula ni tɛ mɔ komi nɔfɛ o titi bɛ sɛnkɛ yɛrɛ baba dɔ muso fa tutura aw fa o ye mɔ ko ye fa ma o ta to i ka ni ta o fɛ i y'a mɛn doko. Ɲ'a mɛn halisa n bɛna n cɛsiri ka dɔ fara n fa ka ladon kan yalasa n na kɛ dugaden ye cogoya min na. O de ka kusa. Bayi ni ne bɛ sira ɲini fɔlɔ. K'an bɛ somɔgɔw fo. N'a mɛn. Awa, abadi, basti la. Ba. Awa de. Mati yela ni maka bana no tɛ. Sabali bɛ ɲini kɛnɛ faga ni yɛlɛ ye bi. Madu wala. Kaja dun. A bɛ ɲɛfɛ. Na basi tɛ. Awa. A t'a lajɛ a ka ko in kɛ sɛbɛ ye. An b'a kan. Wa an bɛ ka ɲɔgɔn faamuya yɛrɛ. Basi t'a la. Ne ko aw yɛrɛ fɛnɛ dun. Awa. An bɛ ka ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ. Awɔ. Wa n dalen b'a la ko in bɛ ɲɛ fɛnɛ. Ayiwa. Awɔ. Ne bɛ na fɔlɔ. Awɔ, k'an bɛn. N'a mɛn.
Fatmata. Namba. Anjeba. Fatmata. Ne bɛ ka siran ka kuma I kɔrɔmuso fɛ. Ba ka siri den ye. Sabula a kana na kuma fɔbali fɔ k'an bila ka kojugu k'a la. Ba aw yɛrɛ de b'a fɔ ko bama den bɛɛ ti kɛ bama ye. Dɔw bɛ kɛ kaana ye wa dɔw bɛ kɛ kooro ye. I ye tiɲɛ fɔ. E bɛ ka nin ko in faamuya cogoya min na I kɔrɔmuso tɛ k'a faamu ten. Ne denmuso fɔlɔ kɛlen don misi kulo de. Misi kulo bɛ bɔ a gere ɲɛ. Nka mɔgɔw bɛ siran misi gere ɲɛ ka tɛmɛ a kulo kan. E bɛ ka nin ko in faamuya ni hakili ye cogoya min na I kɔrɔmuso tɛ k'a faamuya ten. Nin t'a yɛrɛ natɔ ye. Anjeba. Fatou. Ne ka to dun. I ka to sigilen bɛ so kɔnɔ. Fatou sabali. Ne dun ye mun kɛ? Fatou sabali. I t'a dɔn k'i ba y'a se kɛ f'i ka don tin na. Ne dun ye mun kɛ ba? Fatou sabali. Baasi tɛ, n y'a mɛn. Adula madu. Ba ni ce shi. Karbashite. Ba shi foita na. Ahamba. Ba. Ema buba de. Kabi kunu obenino buba che. Buba. Atara jo sugu jola. Kabi kunu ama segi kana folo. Abe. Aha. E be ka fo aha ne be ka kuma fo e be ko mea. Atara jo sugu la. Jo sugu la. Atara yi ama na folo. Ah. Nyame. Kete bashi. Awo bashi tala. Hawa. Ni mini. Ni mama sabali. Ni bolo bebe se ema. La jibay. Kufla. Jiji koro. Ha? Nini ma karida hey. Nkoronjo tala sa. Se foi lá. Jo tala. Ne leba bebe ba kamele ni cola. Mina son. Hawa. Te foi nya ya la ko ni kamele ni no fe. Lili bara ke wa ti bla o tala Dunia ko tenela ni be du munike ke to ya la dunia Kongo nyini mama tenela kaka bara ke folo nyame nini la bebe jiji do ke na koro
Anchesri. Anchesri. Buwa. Ah? Karbasite. Bashite na. Ani bara. Aba. Amba. Bashite. Amba. Ani bara. Na kunte bashiye. Nana de ki hakili to irela. Sabula ika kibara nunu. Utaro jelente de. Ya mewa. Buwa. Inana niga kibaro utaro kan. Sirire. Subaga kafsa subaga kanfolai. Sabula ne de be ka kibara nunu lase. Miga gele abade surala sisa. Nere nye de Musa ani Mutare ubana ka groupe shwe. Nye. No do akany. Anyebe ngono. Atola mesa. Otoma bo nyedo. Oluga bara de we koy. Atola make. C'est na fi reality kuma tola me. Tidi anyebe ngono koy. Fatou. Ebe munela oro la alsa. Nde ite barage fo shite mone bo adama de nani barate ko rate ko no nebina ke belenya ite bange baga nafando fo domina na taraka bikoro jiba ka kuma kacha odi ato ali kana chike yoro la amandi ne mo te seki lafie te seka li barake ko ni fitin doro ibo kuma chaya ya fama ne ba do femi yelela ni te fenda Ne duma fiye kuma chama moko ke nega niken ni bla ke do ko do dafe no te no tiki seliara yere be selia ni kan ko de do wa janye ko de do ni yere hakili abla yoromi ibe barake no yi maru ni ka kuma me nga ne yɛrɛ de bɛ siran ka don ko dɔw la a ka fɔ k'i ma ko min laban o hɔrɔnya de kosɔn n tɛ fɛ ka ko dɔw kɛ. Fika dɔn n tɛ digi kuntigi bɔ wa i kɛ ɲɛnamaya ɲɛmɔgɔ o y'i yɛrɛ de i tɛ denmisɛnnin bilen wa hakili b'i la m'a dɔn san caman tɛmɛna i bana furu ma nka n'i y'a ye i bɛ ka nin lamɛn ka tila k'a kow ɲɛɲini ni k'a ɲɛdɔn n y'a dɔn jigiya dɔ b'i bolo nin ko la n'i hakili y'a bila yɔrɔ min i bɛ baara kɛ n'o ye. Maru ni ka kuma min ni ce ga la ba ne bɛ siran awɔ ka se ni ma foyi man jugu suɲɛni na ka fɛn feere ka sɔrɔ i m'a sɔrɔ o dun ye dabalibanko ye dɛ ne de ye sɛ 2 feere ka sɔrɔ ne m'a sɔrɔ ninnu dun bɛɛ ye sɛwalanin de n bɛ fɛɛrɛ de kɛ yaasa u kana na mankan caman kɛ Dramane dun ka mɔgɔw bɛ foro la nin yɔrɔnin na yan n bɛ fɛɛrɛ de kɛ k'o fara ka bɔ ɲɔgɔn na to bisimila yan fɛn jugu yan fɛn ɲuman mɔgɔ ma ne dotɔ ye mɔgɔ kana ne bɔtɔ ye n dotɔ n ka don bololankolon n bɔtɔ n ka bɔ ni fɛn ye su dibi tima dibi tima da bo dibi kɔlɔn dibi kɔlɔnba dibi ne ko ala ne ko a kira
farma ngora ni bota mi ne bota yala rola ni kon bari ni bota yala rola sabula ini so masuro wa ite so sira ere ka ere o teme e ba sungalo kana ko sungalo wa ebolo ne dado ne ebolo na do sungalo be no alna te wasa ani man jare aden ko be mi wa ebolo nem na fa mo la ne ta fa mo ko shi aye sabali ega sabali sungalo tia figa donga ko bena watire lo biro barayro la wa mi barala ire nyi jibola si ne ta fo sungalo na kiko ki ita fe sungalo bara ebit me fe o fa ta ga mo ta ga fe fa fa fe no so ebit me fe ole kaela ni gara mo fa dro ibe para ga akama ni ie kanum blai fa nya dro ibe so ma dole ngani e fa bla kanum nya dro o tenya ibule ale pashite ni ga la ai tigera ai ne pa no ne va ne sa ne me tacho iga client sore Eva fan ne la grasa esa kuma ne ma inne ka eva fan ma ne la tumna Kainan beta fa do je yen nan ko ne benen ni ne ta zala la sa etedima ko beki heke la ka todi ni ya ke ne la ne pe foro to mu kinyala aye ya fasa ne temzo tia tere muso so tete ne ni tere muso e mogoy mama kaka ni fama ya fasa o ne mago be bashi la bashi ne baba do ke na bashi de no fe ne mi di hema o tara mini o bonai ni bibi la ko ka jukune ni ya kakanya aku tete tunu
yiri kokoro bɛ basi dɔ dɔ iku